Aw ni yantuma aw bisimila DMS TV sanfɛ foli an tan n'o b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bi ye tarata ye juin kalo tile 30 san 2026 aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen san'an ka da se an ka bi kunnafonibaw ma ne ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakili lajigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kanni n'a cariya ne ka o hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ wale kɔfɛ bi kunnafoniba m'an bolo ne ka olu dɔw tulo kɔ dɔw bɛ tali kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛlɛla jamana in fan tan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolola fɛ olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 27 san 2026 min an ka état-major général des armées ale bɔnnen ka communiqué min kɔnɔ a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko juin kalo tile 23 ni juin kalo tile 26 ni ɲɔgɔn cɛ la san 2026 komi an ka Mali fintigilakaw ye ko opération ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ banaba ale ni ɲamina kungo kɔnɔna yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la état-major ka kɔrɔfɔ la ka communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an Mali fintigilakaw ye ni opération min kɛ ni yɔrɔ fila ni yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni min an ka Mali fintigilakaw o sera ka tiɲɛniba de don banbaci wale ma o dagasi yɔrɔ kɔni na kungo kɔnɔna in na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération kow yɛrɛ kɔnɔ hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min wagati min yɛrɛ kɔnɔ min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ opération kɛlɛla jamana in fan tan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min malidenw n'u bolola fɛn olu ka lakana ka se ka sabati u sigiyɔrɔ la o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 27 san 2026 min ka état-major général des armées ale bɔnnen ka communiqué min kɔnɔna na a b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ komi an ka Mali fintigilakaw ko opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔna na ko opération in yɛrɛ kɔni senfɛ k'an ka Mali fintigilakaw sera ka banbaci wale maa caman yɛrɛ kɔni bɔnɛ ani la Tombouctou région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw ale ni Afrika Korps ni o kɔni olu siga fintigilakaw minnu bɛ ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛla Mali jamana kɔnɔna na sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw ni o Afrika Korps maaw bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka opération kɛ jamana in fan tan naani bɛɛ lajɛlen opération ninnu kɛ kun de walasa min yɛrɛ kɔni banbaci wale maaw k'olu si latunu ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna na sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 27 san 2026 min ye Afrika Korps maaw yɛrɛ kɔni olu bɔra ne ka laseli kɛ u ka bɔlɔlɔsiraw kan k'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen juin kalo tile 26 san 2026 k'olu ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération kɛ ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka dagasiyɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔni ma Segu région kɔnɔna na k'u ye opération min kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale maaw ka dagasiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni ma ko opération in ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan opération in senfɛ u sera ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale maaw ka dagasiyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na Segu région kɔnɔna na min an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw ye ni o ye DGCC halisa olu kɔni bɛ ka continuer u ka contrôle yɛrɛ kɔnɔna jamana in fan tan naani bɛɛ lajɛlen na walasa sariya min yɛrɛ kɔni sigira jamana tajimafɛn ko yɛrɛ kɔni kan sariya yɛrɛ kɔni ka labato cogo ɲuman na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna kunun tɛnɛn juin kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye maa dɔ ye o ye DGCC maaw yɛrɛ kɔni la kunnafoniya k'a yira k'a fɔ ko an ka Bamako kɔnɔna na ko station dɔ yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ u b'u k'u bani ka tajimafɛn feere o ko hukumu de la min ye DGCC maaw olu ka cɛden dɔ wuli ka taa contrôle kɛ station kofɔlen yɛrɛ kɔnɔ contrôle yɛrɛ kɔni senfɛ u taara bɔ tajimafɛn bitɔn caman yɛrɛ kɔni kan wa DGCC maaw yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ni ka station yɛrɛ kɔni gérant yɛrɛ kɔni ni k'a di an ka 13e arrondissement yɛrɛ kɔni commissariat de police cɛdenw ma walasa ka kofɔlen ni ɲɛkili min ka don n'a nataw la u ka se ka d'a kan a ka nin wale jugu in na jamana in kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirilen bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ min yɛrɛ kɔni tajimafɛnw yɛrɛ kɔni olu kana na détourner cogoya si la an ka Mali jamana kɔnɔna na o ko hukumu de la min an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 27 san 2026 communiqué min kɔnɔ état-major b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko juin kalo tile 22 tɛmɛnen san 2026 ko min an ka Mali fintigilakaw ko ye opération dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Sikaso région kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka bolo da tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan bolimafɛn dɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa an bɛ to an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ni o ye DGCC maaw ye halisa an bɛ continuer olu ka opération ko hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kalama cogo wagati tɛmɛnenw na min an ka Mali feere ni sanuko ministre ale kɔni décision ta ko min yɛrɛ kɔni moto kumaba ninnu yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni bonya bɛ 125 centimètres cube bɔ walima minnu bɛ o sanfɛ ko bolimafɛn kofɔlen ninnu yɛrɛ kɔni tɛ don an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen kuma tɛ a pièce yɛrɛ kɔni ma o ko hukumu de la sanga ani wagati min ye DGCC maaw olu kɔni bɛ ka continuer ni
ka taa u ka contrôle yɛrɛ kɔni kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔ GCC ma u ka contrôle ni yɛrɛ kɔni kuncɛla ni magasin caman datugulen ye a ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa u sera ka u bolo da ni bolimafɛn caman yɛrɛ kɔni kan yani u kana na feere an ka Mali jamana kɔnɔna na wagati min na i n'a fɔ o bɛ yen. Min office central des stupéfiants ni OCC ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna minnu ka baara bɛnnen don ɲɛnamafɛn donni kɛlɛli ma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min sanga ani wagati OCC cɛdenw bɛ taa opération kɛ yɔrɔw yɛrɛ kɔnɔna walasa jamana mana sariya minnu yɛrɛ kɔni ta ɲɛnamafɛn kun kan ko ka fɛɛrɛ latigɛ o sariya nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka labato o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna juma tɛmɛnen juin kalo tile 26 su ne ka dugu jɛ sibiri la juin kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni an ka OCC cɛdenw k'olu taara opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Mona kɛ restaurant la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Amdala ni yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Bamako kɔnɔna yɛrɛ de kɔnɔ a kɔni yira la k'a fɔ ko OCC cɛdenw yɛrɛ kɔni ka nin opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'u sera ka u bolo da maa caman kan wa u sera ka saisie ba yɛrɛ de kɔni kɛ nin restaurant kofɔlen in kɔnɔna na ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. Sanga ani wagati min y'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirimɛ opération kɛli la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min yɛrɛ kɔni banbaci walima u kulusi la tun ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na wale min bɛ kɛ sababu min yɛrɛ kɔni an Mali jamana kɔnɔdenw n'an bololafɛn an ka lakana fana bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na o ko hukumu yɛrɛ de kɔnɔna sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 27 san 2026 ni ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna na a b'a lase maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko juin kalo tile 23 ale ni juin kalo tile 26 ni ɲɔgɔn cɛ la san 2026 ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ka bolo fara dɔ yɛrɛ kɔni ye k'olu kun bɛ ka opération de reconnaissance offensive ba dɔw yɛrɛ kɔni kɛ Ɲamina kungoba in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ Banaba ale ni village caman yɛrɛ de kɔni ɲɔgɔn cɛ lamɛn wagati min na i n'a fɔ o bɛ état-major b'a prépare a ka nin communiqué in kɔnɔna na k'a fɔ ko nin opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiri baro la walasa ka se ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen lakana sabati sanga ani wagati état-major général des armées yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye ni tile 3 baara min yɛrɛ kɔni kɛ ni yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko tile 3 baara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka banbaci wale maa caman faga banbaci wale maaw ka dagasi yɔrɔ caman tiɲɛna ni a yirala k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw na banbaci wale maaw kumana n'u ka walejugu ka u bɛ t'u dogo ni dagasi yɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna ko tiɲɛni donna o yɔrɔ caman na min yɛrɛ kɔni fana ye maa caman ye bolo dara olu kan n'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali fintigilakaw bɛ ka bisikiw la k'a fɔ ko banbaci wale maaw de don walima ko banbaci wale maaw ka complice de don ko maa nin yɛrɛ kɔni fana minɛlen na bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ni banbaci wale maa caman ninnu fagalen ale ni tiɲɛni donn'o dagasi yɔrɔ fo ka taa se dɔw minɛli ma baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ komi an ka Mali fintigilakaw ye opération in senfɛ u ye saisie ba dɔ yɛrɛ de kɔni kɛ u y'u bolo da fɛn minnu ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye moto den tan bolimafɛn sen 3 ni o ye katakata ni o kelen essence 20 litres bitɔn 25 malo 100 kg bɔrɔ 30 ale ni arajo tɔliki waliki kelen min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw ye ko opération in yɛrɛ kɔni senfɛ u sera ka bolo la ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni ka banbaci wale maa ninnu bolo ko an ka Mali fintigilakaw ye kɔni opération in kuntagala bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u tɛmɛna village o village yɛrɛ kɔnɔna ko o village maa nin yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kunbɛ cogo ɲuman na u nisɔndiyalen ni an ka Mali fintigilakaw kunbɛn wale min yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara nin lakana opération min kɛ nin zone nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko an ka Mali fintigilakaw ka opération in jara o yɔrɔ sigibaa maa nin yɛrɛ kɔni ko wa u bɛ ka an ka Mali fintigilakaw jukɔrɔma don u ka o baara ninnu kɔnɔna na état-major général des armées ka kɔrɔfɔ la ka communiqué in yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw taara nin opération min kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na ko opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka hakilisigi hali ni lakana yɛrɛ kɔni sabati ni localité nin yɛrɛ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛnnenya la opération nin kɛra localité minnu kɔnɔna na opération in b'a yirana k'a fɔ k'alisa min y'an ka Mali fintigilakaw k'olu bɛ ka continuer u ka banbaci walemaaw ɲinini u nana minɛli ale ni u bɔnɛni ni na baaraw la jamana in fantan naani bɛɛ lajɛlen na ko min yɛrɛ kɔni olu an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ko ka olu to u ka baara yɛrɛ kɔnɔna u bɛ fɛ min yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔdenw ye an ka olu yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don sabula u mago bɛ jamana kɔnɔdenw ka jukɔrɔma don yɛrɛ kɔnɔna ni kɛlɛ in kɔnɔna na halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo wagati laban na min y'an ka Mali fintigilakaw olu kɔni cɛsirimɛ opération kɛli la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na walasa min ye malidenw n'o bololafɛn olu ka lakana ka se ka sabati o ko hukumu de la sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 27 san 2026 min y'an ka état-major général des armées ale bɔ ni ka communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna état-major b'a da maliden bɛɛ lajɛlen kulo kan k'a fɔ ko don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna ko min ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw
yɛrɛ kɔni wulini ka taa opération belebeleba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Tombouctou région kɔnɔna na. Opération kun bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin banbaaci wale jɛkulu maaw de ma nin région kofɔlen in kɔnɔna na. État-major général des armées ka kɔrɔfɔla ni communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la alamisa tɛmɛnen juin kalo tile 25 san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ wa nin kofɔlen na min ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu de kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la nin yɔrɔ nin yɛrɛ kɔnɔna ko ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ banbaaci wale maaw ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan dɔ yɛrɛ de kɔni kan n'a yiralen don k'a fɔ ko banbaaci wale man yɛrɛ kɔni kun b'u ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kɛ yɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔ o yɔrɔ kofɔlen kun ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka yɔrɔ dɔ ye n'a yirala k'a fɔ ko yɔrɔ in yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la banbaramaw de localité yɛrɛ kɔni nord est yan fanfɛla la ni yɛrɛ kofɔlen bɛ Tombouctou région de kɔnɔna na ko sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin fɛn yɛrɛ kɔni ye u tora sɛgɛsɛgɛli baaraw la sɛgɛsɛgɛli baaraw fana y'a yira k'a fɔ tuguni ko min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn dɔ fana ye k'o fana jɔlen bɛ banbaaci wale man yɛrɛ kɔni ka nin ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan in kɛrɛfɛla la sanfɛ kɛlɛkɛminɛw tora sɛgɛsɛgɛli baaraw la kosɛbɛ walasa ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ maa minnu bɛ ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan la ni banbaaci wale maaw de don ale ni k'a lajɛ n'a sɔrɔ bolimafɛn min yɛrɛ kɔni jɔlen bɛ yɔrɔ in na ni banbaaci wale maaw de ta don sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a cɛntigɛ k'a fɔ ko banbaaci wale maaw de don ko wa bolimafɛn ye u ta ye o wale in de kɔfɛ min yɛrɛ kɔni ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu ye faraku caman kɛ ni ka ɲɛsin banbaaci wale maa ninnu ale ni bolimafɛn yɛrɛ kɔni ma nin localité in kɔnɔna na ko opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ min yɛrɛ kɔni sanfɛ kɛlɛkɛminɛw olu ye jateminɛ fɔlɔ min kɛ o jateminɛw kɔni y'a yira k'a fɔ ko banbaaci wale maa caman fagara faraku in sababuya la ko bolimafɛn min yɛrɛ kɔni kun jɔlen don yɔrɔ in yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ la ko tiɲɛni donna bolimafɛn in bɛɛ lajɛlen ni k'a halaki k'o dabɔ ni faraku ɲumanba in yɛrɛ kɔnɔna na état-major kɔni b'a perepere-latigɛ k'a fɔ communiqué in kɔnɔna na k'a fɔ k'alisa k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi komi an ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni olu bɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw la kosɛbɛ walasa bilan kɛrɛnkɛrɛnnen min bɔra nin opération in na ka se ka o yɛrɛ kɔni dɔn min ye hiérarchie militaire yɛrɛ kɔni ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma a b'u fɔ u ka cɛsiri u ka baara kɛ komi ale n'u ka jateminɛ ni opération in senfɛ ko wa wale in yɛrɛ kɔni b'a yira maliden bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali fintigilakaw k'alisa u cɛsirilen bɛ jamana in lafasali la u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la min yɛrɛ kɔni malidenw n'u bolo fɛ olu ka lakana fana ka se ka sabati u sigiyɔrɔw la état-major général des armées bɛ tila ka hakilisigi k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye banbaaci wale maaw ɲinini hunana minɛli ale ni u bɔnɛni u ni na baaraw yɛrɛ kɔni ko bɛ ka continuer an ka Mali fintigilakaw fɛ jamana in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na ni an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu ka opération yɛrɛ kɔni bɛnnen tɛ dɔrɔn banbaaci wale maaw ɲinini dɔrɔn ma min an ka Mali fintigilakaw olu b'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ min yɛrɛ kɔni hali tajimafɛnw kana na détourner an ka Mali jamana kɔnɔna na ko hukumu de la juin kalo tile 22 tɛmɛnen san 2026 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko min an ka Mali fintigilakaw ye olu kɔni y'u bolo da tajimafɛn caman yɛrɛ kɔni ka Sikaso région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'u ye nin opération min yɛrɛ kɔni kɛ Sikaso région kɔnɔna na opération yɛrɛ kɔni kɛra sababu n'u sera ka u bolo da camion 4 yɛrɛ kɔni kan n'a yirala k'a fɔ ko camion 4 in bɛɛ lajɛlen kun falen kun don tajimafɛn yɛrɛ de kɔnɔna ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ an ka Mali fintigilakaw ye u bolo da tajimafɛn hakɛya min yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de ye essence 200 litres barigon 137 essence 20 litres biton 300 barigon 200 litres yɛrɛ kɔni langolo 66 ale ni cuve 14 n'a yiralen don k'a fɔ ko foyi yɛrɛ kɔni kun tɛ ni cuve kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min an ka Mali fintigilakaw ko ni opération yɛrɛ kɔni senfɛ u sera k'u bolo la ni fɛnba nin yɛrɛ de kɔni kan sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni feerefɛn min yɛrɛ kɔni filɛ nin ma nin yɛrɛ kɔni bolo ko ni a kun feerela a kun bɛ wari min yɛrɛ kɔni kun ladon o kun bɛ sefa wari miliyɔn 34 ka taa se sefa wari miliyɔn 35 yɛrɛ de kɔni bɔ ni an ka Mali autorité olu bɛ hakilinajigɛ yɛrɛ kɔni kɛ k'an ka Mali fintigilakaw bɛ ni opération yɛrɛ kɔni kɛ wagati dɔ la o y'a sɔrɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min an ka Mali fintigilakaw opérateur pétrolier camion citerne bolilaw ale ni an ka Mali autorité olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni kɛ mɛ ni k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka tajimafɛn ladon jamana kɔnɔna na ko wagati min olu bɛ k'u cɛsiri o baara in yɛrɛ kɔnɔna na maa dɔw fana bɛ ka min kɛ o de k'u tajimafɛn nin yɛrɛ kɔni ta ni k'u détourner ka t'u di maa juguw yɛrɛ kɔni ma wa min yɛrɛ kɔni ka Mali autorité bɛ dénonceli yɛrɛ kɔni kɛ k'alisa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'an ka Mali jamana kɔnɔna na réseau dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ minnu ka baara bɛnnen don tajimafɛn yɛrɛ kɔni détourneli de ma ko o maa nin yɛrɛ kɔni ka u ka wale jugu in dabila ka da u ka wale in yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ni jamana ka tajimafɛn donni ko yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛlɛya wa a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni kunna ministère min kɛlen filɛ nin an ka Mali fintigilakaw fɛ o kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'u cɛsirilen don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ la fɛn fɛn tɛ tilennenya yɛrɛ kɔni ye an ka Mali jamana kɔnɔna na ka dankari o wale ninnu na ale ni u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ min yɛrɛ kɔni ye jamana ka sɔrɔ ko yɛrɛ kɔni k'o ko yɛrɛ kɔni tɔ sinsin kosɛbɛ ni a lakanani yɛrɛ kɔni fraude ale ni fɛn jugu kɛba maa ma jamana in kɔnɔna na sanga ani wagati an ka Mali fintigilakaw ale ni Afrika Korps ma olu kɔni bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ
ni ka opération yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se ka banbaci walima o si latunu ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na. Afrika kɔri ma o kɔni Rusi ka fintigilaka dɔw ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa ka se an ka Mali fintigilakaw dɛmɛ banbaci wale kɛlɛli la ni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na. O hukumu de la sibiri tɛmɛnen juin kalo tile 27 san 2026 min yɛrɛ kɔni ye Afrika kɔri ma olu bɔra ni ka laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko juma tɛmɛnen juin kalo tile 26 san 2026 k'olu ni an ka Mali fintigilakaw jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Segu région kɔnɔna na. K'olu ni an ka Mali fintigilakaw jɛra ni ka nin opération kɛ ko opération yɛrɛ kɔni kun bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale ma ka base dɔ yɛrɛ de kɔnɔna na région kofɔlen in kɔnɔna na. Afrika kɔri ma yɛrɛ kɔni ka kunnafoniya yɛrɛ kɔnɔna ka bɔlɔlɔsiraw kan o kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin dɔ kofɔlen na k'olu ni an ka Mali fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kun bɛ jamana lakɔlɔsili baaraw la. K'u ka sanfɛ kɛlɛkɛminɛ ninnu yɛrɛ kɔni to jamana lakɔlɔsili baaraw la u taara bɔ site dɔ yɛrɛ de kɔni kan ni sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko site kofɔlen in na ko pick-up caman kun bɛ yen n'a yiralen don k'a fɔ ko pick-up ninnu yɛrɛ kɔni kun falen don maramafɛnw de la. Bolimafɛn caman kun bɛ yen nɔ ale ni carburant caman kun maralen bɛ yɔrɔ in yɛrɛ kɔnɔna n'a yiralen don k'a fɔ ko nin carburant in yɛrɛ kɔni kun bilakun ye yɔrɔ in na walasa ka se ka banbaci wale ma o yɛrɛ kɔni jukɔrɔma don u ka wale jugu ninnu yɛrɛ kɔni kɛli la ni ka ɲɛsin fintigilakaw walima jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma. O sanfɛ kɛlɛkɛminɛw yɛrɛ kɔni kelen ni ka nin sɛgɛsɛgɛli baara in kɛ ka nin jaabi yɛrɛ kɔni sɔrɔ ko ordre yɛrɛ kɔni dira u ma. O de kɔfɛ sanfɛ kɛlɛkɛminɛw sɔrɔla ka farako juguman bɛɛ kɛ ni ka ɲɛsin banbaci wale ma ka nin base kofɔlen ma ko farako in yɛrɛ kɔni ɲɛna kosɛbɛ ka d'a kan farako in kɛra sababu ye ni ka base in bɛɛ lajɛlen halaki. Banbaci wale ma yɛrɛ kɔni ka logistique minɛn fɛn fɛn yɛrɛ kɔni kun bɛ base kofɔlen na k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛna wale min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ka tiɲɛniba yɛrɛ de kɔni don banbaci wale ma kunna ka d'a kan u kun bɛ t'u daga sigi yɔrɔ in na cogo min na o yɔrɔ yɛrɛ kɔni tiɲɛna wa u ka minɛn nafama min fɛnɛ kun bɛ mun b'u dɛmɛ u ka wale jugu la tiɲɛni donna o bɛɛ lajɛlen na k'o dabɔ ni farako in yɛrɛ kɔni na. Ni opération yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min yɛrɛ kɔni ye an ka Mali fintigilaka ale n'u jɛɲɔgɔnw yɛrɛ kɔni k'u kɛmɛ ni ka u ka opération yɛrɛ kɔni caya kosɛbɛ wa min yɛrɛ kɔni u ka jateminɛw ye u bɛ k'o ko caya kosɛbɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la sanga ani wagati u bɛ to ka renseignements yɛrɛ kɔni ɲini wale in kɛ kun de ye walasa ka se ka banbaci wale ma bali u ka wale jugu ale ni k'u si latunu ni ka bɔ jamana kɔnɔna na walasa min ye malidenw n'u b'u lafɛ olu ka lakana bɛ se ka sabati u sigiyɔrɔw la. Min an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ma o ye ni o ye DGCC ma o ye sanga ani wagati olu kɔni bɛ ka continuer u ka contrôle la jamana in kɔnɔna na walasa min yɛrɛ kɔni sariya minnu taara tajimafɛn ko kan u ka se ka labato jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen la. O ko hukumu de la kunun tɛnɛn juin kalo tile 29 san 2026 min yɛrɛ kɔni DGCC ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ye intervention dɔ yɛrɛ kɔni kɛ nin don kofɔlen na ko ɲani olu ka intervention yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ dɔw yɛrɛ de kɔni kun taara dénoncer kɛ k'a yira k'a fɔ k'an ka Bamako yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko station dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ k'o banbɛn ni ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere jamana kɔnɔdenw ma. DGCC mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko kabini ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni olu wele ni ka dénonciation yɛrɛ kɔni kɛ k'olu y'u ka équipe dɔ yɛrɛ kɔni wuli joona ni ka taa contrôle kɛ nin station kofɔlen yɛrɛ kɔni na k'olu ka équipe min taara contrôle kɛ nin station kofɔlen in na équipe man yɛrɛ kɔni y'a wajibiya station man yɛrɛ kɔni ma k'u ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni feere jamana kɔnɔdenw ma ko min yɛrɛ kɔni ye an ka 13e arrondissement commissariat de police cɛdenw yɛrɛ kɔni olu nana station service yɛrɛ kɔni gérant minɛ ne ka taa n'a ye u ka yɔrɔw yɛrɛ kɔni na walasa ɲininkaliw ka se ka tewa la cogo min don nataw la ma kofɔlen ɲagili min ka kan u ka se ka d'a kan. DGCC maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko opération yɛrɛ kɔni senfɛ k'olu ye saisiba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ k'u sera ka u bolo da essence 20 litres bitɔn caman yɛrɛ kɔni kan station service in kɔnɔna na. Min ye DGCC maaw yɛrɛ kɔni u ka laseli in kɔnɔna na u bɛ sinsin ka maliden bɛɛ lajɛlen k'a fɔ k'olu cɛsirilen don tajimafɛn yɛrɛ kɔni détourner ye ka o kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na. Ko wa olu bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa min yɛrɛ kɔni Mali jamana kɔnɔdenw olu ka se ka tajimafɛn yɛrɛ kɔni sɔrɔ u sigiyɔrɔ la. O de kɔni na olu b'u cɛsiri kosɛbɛ ka tajimafɛn détourner yɛrɛ kɔni kɛlɛ sabula ni dankari la o wale yɛrɛ kɔni na siga foyi t'a la min ye tajimafɛn a bɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni labɔ. Halisa an bɛ to an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence ma yɛrɛ kɔni ka opération ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kalama cogo min wagati tɛmɛnen na min y'an ka Mali feere ni sanuko ministre ale kɔni bɔra ne ka décision ta k'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn minnu yɛrɛ kɔni janya bɛ 125 cm3 bɔ walima minnu bɛ o sanfɛla yɛrɛ kɔnɔna k'o bolimafɛn kofɔlen ninnu tɛ ladon an ka Mali jamana kɔnɔna na bilen kuma tɛ a pièces yɛrɛ kɔni ma. O ko hukumu de la sanga ani wagati min yɛrɛ kɔni DGCC ma olu
olu bɛ to ka taa contrôle yɛrɛ kɔni kɛ yɔrɔ la walasa min yɛrɛ kɔni ye ni bolimafɛn kofɔlen o kana na don jamana kɔnɔna na dogo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na DGCC mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla k'olu ka brigade minnu yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko sanga ani wagati o brigade man yɛrɛ kɔni bɛ ka contrôle yɛrɛ kɔni cɛ u ka région kɔnɔna na kosɛbɛ walasa ni mesure min yɛrɛ kɔni taara an ka feere ni saniko ministre fɛ ni o de ye ko bolimafɛn minnu bɛ 125 cm cube bɔ walima minnu bɛ o sanfɛ olu kana na don jamana kɔnɔna na bilen ka fɛɛrɛ latigɛ o mesure yɛrɛ kɔni ka respecter jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ ko an ka Bamakɔ kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ye DGCC maaw ye olu ye magasin caman yɛrɛ kɔni datugu ka d'a kan u ka contrôle senfɛ u taara bɔ a kalama k'a fɔ ko ni magasin nin yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min yɛrɛ kɔni ye bolimafɛn ninnu ye minnu yɛrɛ kɔni bɛ 125 cm cube bɔ walima minnu bɛ olu sanfɛ u taara bɔ o caman yɛrɛ kɔni dogolen ka ni magasin nin kɔnɔna na ka sɔrɔ o maa ninnu ma taa a déclarer o de kɛra sababu ye ni DGCC maaw ye magasin caman datugu an ka Bamakɔ kɔnɔna na ko wa ni magasin maa nin yɛrɛ kɔni kun kɛmɛ ne ka ni bolimafɛn nin yɛrɛ kɔni dogo nka DGCC maaw yɛrɛ kɔni ka cɛsiri u ka baara kɛ ko ɲumanlen n'u ka jateminɛw de kɛra sababu ye n'u sera ka bɔ ni bolimafɛn dogolen nin yɛrɛ kɔni ka magasin nin kɔnɔna na ka sanga ni situation yɛrɛ kɔni min ye an ka direction générale du commerce de la consommation et de la concurrence maaw ni o ye DGCC maaw olu kɔni bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin feerekɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ka baara bɛnnen don ni moto sugu nin yɛrɛ kɔni feereli ma ko o mototigi nin ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ u ka taa DGCC yɛrɛ kɔni ka service la walasa ni moto kofɔlen minnu yɛrɛ kɔni bɛ u bolo u ka taa o moto nin yɛrɛ kɔni déclarer an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa moto nin yɛrɛ kɔni kana na minɛ don n'a nataw la DGCC maaw fɛ ni an ka Mali autorité olu kɔni bɛ hakilinaji kɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ ka nin opération minnu yɛrɛ kɔni kɛ opération yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ an ka jamana sugu yɛrɛ kɔni contrôle de la wa ka sanga ni sariya yɛrɛ kɔni talen moto modèle dɔw yɛrɛ kɔni feereli ko k'an ka Mali jamana kɔnɔna na min ye DGCC ma olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ o moto kofɔlen nin yɛrɛ kɔni kana na don jamana in kɔnɔna na bilen ko décision in taara k'a to minnu yɛrɛ kɔni bolo olu ka fɛɛrɛ kɛ u ka taa déclarer joona wa minnu ka commande yɛrɛ kɔni bɛ sen na n'o ma se jamana kɔnɔ na u bɛɛ lajɛlen ka taa déclarer ko ni o yɛrɛ kɔni banna min yɛrɛ kɔni ni moto kofɔlen ninnu olu tɛ don jamana in kɔnɔna na bilen. Nini bɛ dansigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ hakilinaji k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni n'a carili ale k'aw hakilinaw di hakilina jɔyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.